Hayidara, Hayidara, Hayidara. Ni Ala sɔnna ma, bi bɔlen kɔ a la, bi dimanche bɔlen kɔ a la, an bɛna don sunkalo la. Jumadon b'a sɔrɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ. Kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ, nka Abulayi Sise b'a cogo la. Karamɔgɔ Hamala ka dɛmɛ de bɛ n kan. Hali ne ka technicien bɛ to k'a bolo min ta ka segin ni sunkalo jɔra, o bɛɛ bɛ gɛlɛya ma, nka anw b'an cogo la dɛ. Kalandenw, a y'a janto a yɛrɛ la. Ne bɛ kuma ni aw de ye, minnu ye layidu ta Shana Hamala ye, minnu ye layidu ta Buye, minnu ye layidu ta Shɛ Tijani ye, minnu ye layidu ta Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Ne ni aw de don. Adani Jite, a ye kangari da kalandenw ye. N'i k'i ye kalanden ye, tugu Buye la. N'i k'i ye kalanden ye, wasa ni Buye ye. N'i k'i ye kalanden ye, da Buye la. N'i k'i ye kalanden ye, sɔn Buye ye. N'i k'i ye kalanden ye, kana nkalon da Buye la. N'i k'i ye kalanden ye, kana jɔn Buye la. N'i k'i ye kalanden ye, kana siga Buye la. N'i k'i ye kalanden ye, kana fɛn kɛ Buye ma min kɛ. N'i k'i ye kalanden, kana fɛn fɔ Buye ma min fɔ. O bɛ maa ka kalandenya tiɲɛ i bolo. Dikarim de Ibrahim Kulubali, i ni wula. Kalandenw ni kanubaw, waati de waati ye, waati fara tewu. Nka yanni an ka bɔ waati kɔnɔ, fayida kɛrɛnkɛrɛnnen fila Abulayi Sise bolo, n bɛna o d'aw ma. Aw ka janto a la. N y'a fɔ cogo min de, aw k'a kɛ o kɛcogo la. Alajɔnw y'a di an ma ko an k'a di alajɔnw fana ma, k'u yɛrɛ mago ɲɛ n'a ye diɲɛ ni lahara. U bɛ nafa sɔrɔ a la, an yɛrɛ tɛ fɔ a nafa kɔ. Sabu an bɛna don sunkalo la sisan. Kulubalakaw bɛɛ bɛ don sun ni seli la koyi, ani Keyitalakaw ni Sisokolakaw. Kamaralakaw yɛrɛ b'a la. Aw minnu ye donnen kura ye, n bɛna fayida min d'a ma, a ka hakili to a la kosɛbɛ. A bɛ maa dɛmɛ diɲɛ ni lahara. Hami gɛlɛn o hami gɛlɛn b'i la, a b'i dɛmɛ, a b'i bɔ hami in na. A y'a hakili to a la. I bɛ mun kɛ? Juma su fɛ, i bɛ wuli ni dugu tilala dɔɔnin, i bɛ salatili fati 313 kɛ. I b'i bolo fila jan Ala ye. Yanni k'a kɛ, nafila jɔko fila di Ala ma. Nafila in, n'i y'o kɛ, i k'a kɛ ni seli sura ye min ka nɔgɔ i ma. I ka sɔrɔ ka salatuli fatihi kalan 313. Hami gɛlɛn min b'i la, i k'a jira Ala la. Juma su ni ntɛnɛn su, i ka to ka nin kɛ yanni sunkalo ka ban. Ala b'i ka hami in dilan Shana kosɔn, a b'a dilan Buye barika kosɔn, Shɛ Tijani barika. Alhamdulillah rabbil alamin. Waati de waati, waati min dira ma, waati fara. Abulayi Sise ka numéro filɛ nin ye: 76 77 92 61. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, kalanden min y'a kanu ka an dɛmɛ, wali k'a kanu ka an fo, wali k'a kanu ka fɛn d'an ma, an ka numéro filɛ: 76 77 92 61. An bɛ bɛɛ fo i tɔgɔ la ani jamu na ani sigiyɔrɔ la. Arajo baara tɛ taa ni fɛn bɔ tɛ. Arajo bɛ dɛmɛ ni a lamɛnbaaw de ye. Arajo bɛ dɛmɛ n'a kanubaw de ye. Animateur bɛ dɛmɛ n'a lamɛnbaaw n'a kanubaw de ye. An kanubaw n'an lamɛnbaaw, aw ni wula. N bɛna fayida filanan min d'aw ma, aw b'a kɛ ko ne y'a fɔ. Ayi, a b'a kɛ de ko Alahu taala tɔgɔ de don wa. Ni Ala deli, Ala b'i sɔn. Hami gɛlɛn fɛn o fɛn b'i la, sunkalo daminɛtɔ filɛ nin, i bɛ mun kɛ? To ka wuli dugutila fɛ, mɔgɔw dalen kɔfɛ, nafila jɔko naani, fatiya kalannen kɔfɛ, kulu walahu siɲɛ 10, fatiya kalannen kɔfɛ, kulu walahu siɲɛ 20, jɔko fɔlɔ siɲɛ 10, jɔko filanan siɲɛ 20. N'i ye salamu bila, n'i wulila k'i jɔ, i bɛ jɔko fɔlɔ min kɛ, kulu walahu siɲɛ 30 fatiya kɔfɛ, filanan, kulu walahu siɲɛ 40 fatiya kɔfɛ. N'o dafara tuma min, n'i ye salamu bila, tahiya kalannen ka salamu bila, i bɛ mun kɛ? I bɛ astafurula kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ, o b'a jidi ka kulu walahu siɲɛ 50 kɛ, salatuli fati siɲɛ 70. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim siɲɛ 70. N'i y'a kɛ waati min hami gɛlɛn min b'i la d'a fɔ Ala ye. Kalandenw a ye nin kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ, kanubaw a ye nin kɛ k'a yɛrɛ dɛmɛ. A kana kɛ ko ne de y'a fɔ dɛ, a y'a kɛ ko Ala de y'a fɔ. An bɛ bɛɛ fo i tɔgɔ la ani jamu na ani sigiyɔrɔ la ani ka waati la. Bi ye hijira san 1442 kalo 8 bi an b'a tile 28 la. Cheikhna Ahmad Hamawula ka kalandenw ka sira kan, o tuma an k'an janto jate la kalo la. Kalandenw aw kelen kelen bɛɛ kan k'a ka numéro to ɲɔgɔn bolo walasa ka ɲɔgɔn wele ka kalo kibaru dɔn. Ni kalo kibaru sɔrɔla k'a fɔ Chananakaw ye, u fana b'a confirmer. A ka lamɛnni kɛ ni kalandenw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. A kana seli ɲɔgɔn kɔ, a kana sun ɲɔgɔn kɔ. Kalandenw a y'a hakili to a la. Ni Buye ma sun, anw tɛ sun. Ni Buye ma seli, anw tɛ seli. Dalilu t'an bolo dɛ, Buye de an ka dalilu ye. Nka Buye fana m'a fɔ k'an k'an sigi k'an tigɛ fila da an sen kan. Ayi, Buye ko an ka yuru ka kalo ɲini. N'an ye kalo ye, n'an danganiyara ko k'a f'u ye, u b'a confirmer, u bɛ sira d'an ma an ka seli wala an ka sun. Nka ka sun ko arajo y'a fɔ, ka sun ko télé y'a fɔ, o tɛ kalanden ka baara ye. Kalandenw kanubaw, Ala k'an kɛ kalanden ɲuman ye. Waati min dira an ma, waati in fara te. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo, maa o maa bɛ an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli b'i ye. An bɛ dugawu k'i ye, an bɛ dugawu ɲini i bolo. Ala min ye bi jira an na, ka juma jira an na. Ni arajo programme changera, n'a kɛra cogo min, ni Ala sɔnna ma, n'an nana an b'a da aw tulo kan juma don insha Allah. Nin waati in na, an karamɔgɔ den ani an karamɔgɔ tɔma, n'o ye Buye Tere yɛrɛ ye, a bɛ k'an lamɛn fo Buwakɛ dugukolo sanfɛ. An b'a fo ka barika da ye. Tumani yafa bɛ yen, an ka foli b'a ye. Daliwa Zawiya kɔnɔ, Ibrahim Ballo bɛ yen, an b'a fɔ k'a barika da. Astan Astan bɛ yen ko aa ko k'a Fofana, Astan Fofana k'i ni wula. An bɛ foli kɛ kelen kelen bɛɛ ka dugawu k'aw ye, ka dugawu ɲini aw bolo. Sunkalo musaka, Ala k'a nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye. Ya Rabbi, a baraji Ala kana fɔ a kɔ. Kalandenw kanubaw, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye, an bɛ dugawu ɲini bɛɛ kɔ. Nin ye bi baara kɛcogo ye. Astan Hayidara, an b'i fo danti foli min na, an bɛ dugawu k'i, an bɛ dugawu ɲini i bolo. Maa o maa y'an kanu Cheikhna kosɔn, an ka foli b'i ye. Maa o maa b'an dɛmɛ Cheikhna Hamala kosɔn, an ka foli b'i ye. Fayida Tijaniya Hamawiya, hali bi a ye cɛsiri kɛ. Walahi, nin de fɔra an ye kalandenya na. Fɛn min bɛ fɔ an ye dɛ, o de ye ɲɔgɔn minɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ ye ani ɲɔgɔn sutura ni hinɛ ɲɔgɔn na ye. Ala k'a nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye. An b'a fɔ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Ala ka juma jira an na insha Allah. Hayidara Hayidara Hayidara. Ni Ala sɔnna ma, bi bɔlen kɔ a la, bi dimanche bɔlen kɔ a la, an bɛna don sunkalo la. Jumadon b'a sɔrɔ an bɛ sunkalo kɔnɔ. Kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma dɛ, nka Abulayi Sise b'a cogo la. Karamɔgɔ Hamala ka dɛmɛ de bɛ n kan. Hali ne ka technicien bɛ to k'a bolo min ta ka segin ni sunkalo jɔra, o bɛɛ bɛ gɛlɛya ma, nka anw b'an cogo la dɛ. Kalandenw a y'a janto a yɛrɛ la, ne bɛ kuma ni aw de ye. Minnu ye layidu ta Cheikhna Hamala ye, minnu ye layidu ta Buye, minnu ye layidu ta Cheikh Tijani ye, minnu ye layidu ta alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, ne ni aw de don. Adani Jite, a ye kangari da kalandenw ye. N'i k'i ye kalanden ye, tugu Buye la. N'i k'i ye kalanden, wasa ni Buye ye. N'i k'i ye kalanden, da Buye la. N'i k'i ye kalanden, sɔn Buye ye. N'i k'i ye kalanden, kana nkalon da.